Kabini Donald Trump ye fanga ta dɔgɔkun tɛmɛnen, tungaranke sɛbɛntanw minnu ye sariya dansago, olu gɛnni dabɔra. Ka fara o kan, tungaranke sɛbɛntanw, hali ni minnu jalakilen tɛ ni sariya dansago walew ye, olu fana gɛnni, o bɛ se ka fara o kan. Tom Homan, ni ale ye Etats-Unis dancɛw kɔlɔsiba baarada ɲɛmaa ye, ale y'i kanbɔ ni o de ye This Week jɛmukan kɛnɛ kan ABC jabaraniso la. An bɛ waati min na i ko sisan, an b'a la ka fɛɛrɛw de tigɛ waasa ka se ka jamana ka lakana sabati, i n'a fɔ Donald Trump, ale y'a layidu ta cogo min na. Nka tagalen ɲɛfɛ, an bɛna minɛliw kɔni kɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Tarata tɛmɛnen, yamaruya dira tungarankew kunkanko baarakɛlaw ma ani dancɛw kɔlɔsilaw ma, u ka se ka tungaranke sɛbɛntanw minɛ hali alabatosow kɔnɔna la, kalansow ani fana dɔgɔtɔrɔsow la. Tom Homan, ale ye kanbɔ k'a fɔ ko minɛliw bɛna jateminɛ koɲuman. Maa minnu ka baara ye tungaranke sɛbɛntanw minɛli ye, olu ka kan ka jate minɛ n'o y'a sɔrɔ nin tigi minɛli ni o bɛ jamana ka lakana sabati, u ka kan ka se ka yamaruya ka o minɛli kɛ. Donald Trump ka fanga ka walew ka kɛɲɛ ni tungarankew kunkanko ye, o jalakira kosɛbɛ Demokratiw ka wasaden Elissa Slotkin fɛ. Ne fɛ, nin ye fɛɛrɛ de ye, nin ye tamasen jira de ye waasa ka se ka maaw bali u ka na Etats-Unis dancɛw kɛrɛfɛ, u kana ɲini ka don Etats-Unis kɔnɔna la. Donald Trump ka mɔgɔw ma danfara kɛ fanga waleyali waati ani fanga ɲini waati ni ɲɔgɔn cɛ. Donald Trump y'a ɲini Etats-Unis kɛlɛbolo fɛ k'u ka fara dancɛ kɔlɔsili kan. Kɛlɛbolo ka pankuru dɔw yɛrɛ bilala sen kan waasa ka taa ni tungaranke sɛbɛntan dɔw ye. Nka wasaden Slotkin fɛ, kɛlɛbolo ka baara kan ka kɛ i n'a fɔ sariya suma y'a fɔ cogo min na. An ka sariya suma b'a fɔ k'u bɛ se ka dɛmɛ dɔw di dancɛ kɛrɛfɛ ani baara taabolow la, nka n'i sinsin an ka sariya taabolow yɛrɛ kan, a kow kɛcogo tɛ kelen ye. Etats-Unis sɔrɔdasi 1500 ɲɔgɔn, olu y'a daminɛ ka se Etats-Unis ni Mexique dancɛw la, wa dɔ bɛna sɔn ka fara olu hakɛya yɛrɛ kan don nataw la. Tom Homan, ale y'i kanbɔ karidon k'a fɔ ko Etats-Unis sɔrɔdasiw carili dancɛw yɔrɔ la, k'o ye taamasiyɛn ani welekan belebele ka se diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma.